nin bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 ye kitakaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen faraɲɔgɔnkan jɛkuluba min bɛ wele an ka bɛn maya la président d'honneur Seydi Badara Aliyu Hayidara n'a ka délégation taara professeur Babu fɛ Kabalakaw fɛ tagali kun ye walasa ka se ka taa jɛkuluba in bonya da professeur Babu kɔrɔ jɛkulu mun yɛrɛ ka laɲini ye bɛn ani keleya bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ cogo min na Samayira Sanogo bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ka sangana ni bɔɲɛ baara in ye professeur Bamujang ka denbaya la Kabalakaw fɛ association an ka bɛn maya la a PCA Seydi Badara Aliyu Usmane Hayidara ka fara a taamaɲɔgɔnw kan o nana ɲɛfɔli de kɛ professeur Bamujang ye ka ɲɛsin association an ka bɛn maya la a sigicogow ma fo ka se laɲiniba minnu bɛ ye jɛkuluba in na baaraba minnu b'a la ka kɛ a fɛ a sigi ni bi cɛ. N y'o de fɔ bi u ka dugawu kɛ Kabala ye ka dugawu kɛ Bamako ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ fitina min kɔnɔ fitina min n'u y'a imposer kan foyi tɛ se k'a ban ni hadamadenw ka solidarité tɛ hadamadenw ka ɲɔgɔn minɛ maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ u ka k'u faso fɛ u ka k'u ka diinɛ fɛ donc n'o kɛra dɔrɔn ni Ala masa jɛra n'a ye jamana in bɛ se ka bɔ lombolanba kɔnɔ mais n content n'a kɔrɔ n b'a dɔn k'a fɔ ils ont soutenu leur père fa n y'o de fa dɛsɛra yɔrɔ u k'u jija u ka a fɛn sama ka tɛmɛ o la n'u ma se la fa kɛn ye mun kɛ u k'u sinsin a kan parce que a ma balo galon kan ladilikan min bɛ n bolo k'a f'a ye dɔrɔn denmisɛnnin de don u k'u ɲɛ tugun u k'u tulo tugun u k'u da tugun u kana mɔgɔw jaabi u ka mɔgɔw to yen parce que Mali ye fɛn dɔ ye bi n'i ko n ko dɔrɔn u b'i ka kumakan ta k'a yɛlɛma ka taa bila sansi wɛrɛ la parce que jugu tɛ se ka ban mɔgɔ la Ala yɛrɛ mun y'an da a jugu ka ca o ka da la bi kini u ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ Kabala yan nɔ n'o ye professeur Babu n'a ka denbaya ye du réseau panafricain. Sherifula Morikɛ bisimilalen professeur Bamujang ka denbaya la a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen min senfɛ ɲɛfɔliw kɛra ɲɔgɔn ye association an ka bɛn maya la a kunkilennaw kan o tɛmɛnen kɔfɛ a ka laban ka kɛ waati ye serialiw ka jɔ ka ɲɛsin Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔnba o conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Usmane Hayidara ka wulikajɔw ma minnu kɛra a fɛ diɲɛ kunu fa bi jango bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya ka se sabati manufinw ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a fa ka sira de ta a y'a fa ka sira dɔn a fa ka baara bɛɛ ye an ka mɔgɔw kala k'o don ɲɔgɔn na a ka fa ka baara bɛɛ ye an ka mɔgɔw kanu a fa ka baara bɛɛ ye an ka juguya dabila an ka ɲɛngoya dabila an ka hasira dabila an ka jamana kanu an ka sigiɲɔgɔnw kanu an ka diinɛ kanu an ka Ala kanu an ka kira kisi ni nɛɛma a bɛ o sira de kan a nana o sira de fɛ n'a y'o sira ta ka na anw bɛ se ka min fɔ anw bɛ se ka min ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya d'an ma a ye dugawu minnu kɛ jamana ye babu n'a ka nɔfɛmɔgɔw ye Kabala bɛɛ ye donc vraiment tubabuka en retour anw bɛ se k'a fɔ an b'o bonya la kelen an b'o segin a ma. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta a Seydi Badara Aliyu Usmane Hayidara ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni kunbɛnliko ɲuman ye min taara ka ɲɛsin ni a taamaɲɔgɔnw ma professeur Bamujang fɛ a ka denbaya kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ a nakun na. An ka se bi wulada in na ka na a ɲɛda an fa kan a sigiyɔrɔ la ni o ye a jabala ye Kabala kɔnɔ yan n'o ye professeur Bamujang ye a ma dabɔ foyi kama fɔ n'a kɛra an ka bɛnbaya la ka siraw nɔ kan tuguli ka sanga ni an ka bɛnbaya la ka hakilina ye n'o de bɛn ani keleya sabatili ye Mali kɔnɔ yan ani ka taa se Mali kɔkan ma alors an y'a ɲini ka don jamana in maaba bɛɛ kan ka se ka na bonya da o kan ka se ka n'an yɛrɛ kalifa o ma ka dugawu ɲini o fɛ maa o maa dabi jamana jɔ la ani jamana ka fara ɲɔgɔn kan la alors kana bonya da o kan o de y'an se a bi wulada in na an sera yan an ye bonya ni karama bɛɛ sɔrɔ ka bɔ an fa yɔrɔ la an n'a baara kɛ ɲɔgɔn ani ka se sigida denw ma o bɛ tali kɛ alimami ani sigida maa ɲɛmaw ani ka taa se silamɛtɔn minnu bɛ yan ani ka taa se an fa yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn tɔw ma donc an nisɔndiyara fo ka se min bɛ an bolo o de ye ka dugawu don kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ Bamujang yɛrɛ n'o ye professeur ye ka dugawu k'a ka denbaya n'a baara kɛ ɲɔgɔn
a bɛ wuli ka jɔ min na jamana in kɔnɔ jamanadenw ye alors lafiya jamana ka lafiya kama an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka a mɛn o la hali bi ala ka ɲɛ mɛn a la. A baaraw seriyala maaba caman fɛ madama ladala-dugutigiw diinɛ ɲɛmaw musojɛkulu ka fara sifinnakaw kan association an ka bɛn maaya la a PCA a Seydi Badara Ali Usmane Haidara ne a taamaɲɔgɔnw ka bɔɲɔgɔn professeur Babou Niang ka denbaya kɔnɔ a baaraw kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye hakilinaw ka jɛ ka jabɔ siraw kuraw kan minnu nɔfɛ taama bɛ se kɛ sababu ka bange kelenɲɔgɔnya bɛn ani basigi la. Projet mun sigilen do sen kan walasa sigidaw ka se ka labaara ka ɲa ani bɛn ni kelenya ka se ka sigi sigidaw kɔnɔ o hukumu kɔnɔ u ye baara dɔ sigi sen kan kajolokaw fɛ yen ka bɛn ni sibiridon janvier kalo tile 3 san 2016 Kajatu Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ni baraba nun kelen-kelenna ka ɲɛsi yɔrɔ fila ma n'o ye Lofin Mairie ani Julaso Écoleso olu sanuyali ani pentiri kura kɛ ni u la. Fɛn min ye nin waleya in ye n'a laɲini bɔla sigida mara ni bɛn sinsinni maaw yɔrɔ ka laɲiniw la kumaba ye bɛn ani kelenya ɲinini na dugumaw ni ɲɔgɔn cɛla la. An bɛ ka activité d'intérêt communautaire minnu kɛ bi a bɛ don l'exécution du projet sigida mara ni bɛn sinsinni de kɔnɔ. A nafa ti dɔwɛrɛ a kun ti dɔwɛrɛ ka Kajolo commune population musow ni denmisɛnninw u ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ don baara la baara min b'a to u bɛ se ka liens tisse u ni ɲɔgɔn cɛ baara min bɛ se ka na ni bɛn ni kelenya ye commune kɔnɔ ka tila k'a yir'u la kɔnɔna la commune tagaɲɛ o ye commune denw yɛrɛ de. Fɛn min ye Lofin n'ale bɛ Kajolo marabolo kɔnɔna na a yɛrɛ mara ka fo ka taa se école ɲɛmɔgɔw ma u bɛɛ lajɛlen de y'u ka nimisiwasa jira ka sanga ni sigida mara ni bɛn sinsinni maaw olu ka nin waleya ɲɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ. Comme an nana ye kilasi damadɔni de ko fɔ halisa an b'a ɲini a fɛ a k'aw jija ni waati bɛ sɔrɔ a ka se k'anw dɛmɛ a tɔ la parce que ni anw yɛrɛ ka baara kɛta ye san o san n'an sela n'a fanga b'an nɔ mais an bɛ yɔrɔ min na ɲina an kan ka kɛ mais ni an ma se ka kɛ ni aw nana an dɛmɛ an b'a ɲini fɛ a k'aw jija a ka jija ka nin kɛ waati bɛɛ a b'an yɛrɛ don ɲɔgɔn na hali n'aw tɛ an bɛ se ka kɛ cogo min. Denmisɛnninw bɛna sigi kilasi min kɔnɔ ni a bɛ ɲɛda kura sɔrɔ o yɛrɛ bɛ nisɔndiya kalan na a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛtaga yɛrɛ d'u ma maître min fana bɛ n'o kalan ale yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya mais n'i donna kilasi kɔnɔ kilasi min bɛɛ sɔgɔsɔgɔ n'o bɛ wo b'a la vraiment a yɛrɛ b'i fari faga kalan yɛrɛ la parce que a kɛra komi i bɔra i ka so i nana so yɛrɛ bɛ fisaya ni ekɔliso ye bon a cɛ man ɲi nka ni ɲɛda kura dilan ma projet nin fɛ an bɛ projet fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ maître bɛɛ tɔgɔ la Jɔlaso premier cycle maître bɛɛ tɔgɔ la ko vraiment o ni ce o ni baraji. An nimisi wasala kosɛbɛ ka sababu kɛ jumɛn ye dɛmɛbaga jɛkulu min nana ka na fara an kan bi k'an ka yɔrɔ lasaniya donc k'an ka saliw ko ka yɔrɔ bɛɛ furan ka a bɛɛ lasaniya tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ foli d'o ma an bɛ foliba d'o ma tiɲɛ yɛrɛ bi ta in a diyara an ye kojugu a diyara an ye. Ok ani ala y'a kɛ an ye dɛmɛbaga jɛkulu min sɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko sigida mara ani bɛn sinsin o y'u ka jɛkulu tɔgɔ ye n'u nana ka na bolo di anw ma o bɛna baara kɛ an ka commune kɔnɔ vraiment an bɛ segin a kan an b'o fo kosɛbɛ parce que Sikaso région bɛɛ n'i y'a jateminɛ Kajolo commune de t'a la donc u bɛna baara nin kɛ anw fɛ yan u bɛ baara in kɛ u bɛ an yɛrɛ fana bolo don baara in na le fait que an yɛrɛ u bɛ an yɛrɛ bolo don baara in na ka sigidadenw bolo don baara in na foyi ma diya an ye dɛ o yɔrɔ dɔrɔn de yɛrɛ diya an ye kosɛbɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa caman de bɔla ni kana u bolo don ni faso baara in na. Mali Silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique Maɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seydi Iba Haidara kunbɛnna Tumodikaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ni kanubagaw fɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 7 ye Jakaja Dambele ka sɔrɔlen don Kajatu Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Tumodi n'ale bɛ Bélier marabolo kɔnɔna na a Ansaru n'a kanubaw ye Zamzamiw denkɛ a Seydi Sherif Iba Haidara bisimila ka sanga n'a ka taama o min bɛ ka ɲɛnɛmaya Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan ni ka Alahu Taala ka diinɛ min ko bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la ka o ɲɛfɔ alisilamɛw ye o siratigɛ fɛ a bisimilali kɔ Tumodikaw fɛ fɛn min ye Tumodi maabaw
a politiquement fo ka taa se a diinɛ ɲɛmaw ma aw n'a ka délégation y'u kunda olu kan ni ka taa foli bila u la. Jama bɔla an tala kunbɛn dugu donda la an yɛrɛ ɲɛsila préfet fɛ a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye préfecture ye préfet tun bɛ yen a y'an bisimila nisɔndiya ni bonya ni karama ye i b'a dɔn dugu ko bɛɛ n'a ka ko le dugu donda o de ye préfet ye dugu lakile o de bɛ préfet bolo donc an sela olu fɛ fɔlɔ u k'an bisimila parce que jamanatigi n'o ye président Alassane Ouattara ale ka nɔnabila de bɛ olu ye yan an tɛ se ka don dugu kɔnɔ tant que n'an ma ɲɛsin olu fɛ o fana k'an kunbɛn ni nisɔndiya ani bonya ni karama ye ka yira an na k'a fɔ ko an bɔla an ka so an nana an ka so donc i b'a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen a b'o ka disposition na donc ka tila ka yira la a ka kumakanw na fana ko hali faamaw n'o ye policiers ni gendarmes ye u bɛ an ka bila la donc préfet ko nisɔndiya kumaw fɔ an ɲɛna o ka an fa. Araba tile bine ansaru ni kanbɔ bɔla iko konokulu ni ka taa Bakirul Ulum ale ka wajulu kɛnɛ kan o min senfɛ a ye hakilina jigi kɛ alisilamaw ka bɛn ɲɔgɔnya a n'u ka koto ɲɔgɔntala nafaw la fo ka taa se jogo ɲumanw matarafali la adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min ye tumuri ansaru n'a kanubaw ye kuma galamani tɛnguni kɔ u la u y'u ka nisɔndiya a n'u ka nimisiwasaw jira. O fana tɛmɛnen kɔfɛ an nana se misiriba kɔnɔ a kɛla jama fana yɔrɔ la ye musow bɔla cɛw bɔla denmisɛnw bɔla an ka dɔnnibaaw fana bɔla n'o y'an ka karamɔgɔw ye o caman bɔla ka bisimilaliw kɛ o fana ye o kumakan kelen de segi o y'a yira u ka kuma na ko i b'a nali kɛla hɛrɛ ye a diyara olu ye kabini san jan an bɛ nin kɔ an tɛ k'a sɔrɔ i b'a ye donc vraiment an bɛ dugu maaba bɛɛ lajɛlen fo a dugutigi n'a kabilatigi. Ni ala ka waleɲuman dɔ ye anw tumurikanw an nisɔndiyala kabini semaine tɛmɛnen fo ka na se bi ka d'a ka Iba Haidara ye ala sɔnna wulada in na a jigila anw fɛ Tumudi kɔnɔ yan donc an bɛ ala fo n'a ye ka ala waleɲuman lɔ n'a ka wuli ka jɔ ye ka ban ka dugawu k'a ye an b'a kalifa ala ma ala min tɛ kalifa can. Mɔgɔ miiri tɛ ko min na n'a kɛra i ye alihamudulilayi an ye amisari min kɔnɔ nin ye ala minɛ jɔ sɔrɔ k'i bila ko ɲuman min na kɛ i bɛ ala tanu k'a kan. Den minnu nana nin de yarabi ala ka taa ka se nɔgɔyaw ye tagama ni ala ka yala nɔgɔyaw ye ala k'aw sen mɛn siya kun dɔ ala ka sutura ala ka laban ko ɲuman da i ma. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin wajulu kɛnɛ nɔrɔman ba min sigi la Asiri Shérif Iba Haidara DGP fɛ a kun cɛla ni alisilamɛya donkan Bayatul Islamiya layidu wɔɔrɔ tali ye alisilamɛw fɛ a n'a ka dugawu donkan sanumaw ye. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kan Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Shérif Ousmane Madani Haidara denkɛ Seyid Iba Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. An bɛ ala fo o ka kan cɛkɔrɔba ɲuman de ye ka ala waleɲuman dɔn siga tɛ nin na dɛ ka ala barika da dugu kɔnɔ yan su in na n'o bɛ wele ko Tumudi siga t'a la bani de ka bɛn le 7 premier mois 2026 siga t'a la cɛkɔrɔba ɲuman de ye an bɛ ala fo o ka kan surɔ an ye kalan kɛ Yamusokoro Yamusokoro tɛmɛnen kɔ an y'an ka doniw jɛ siga t'a la ka na bisimila minɛ Tumudi kɔnɔna na siga t'a la cɛkɔrɔba ɲuman de ye ni Tumudi faamaw n'a maabaw a n'a karamɔgɔbaw ka jɛ siga t'a la bani de ye a kɛra ten koyi a n'a dugu kɔnɔdenw tiɲɛ Haidara a ma kɛ ten a kɛra ten koyi Haidara sani an ka don an fɔlɔla préfet fɛ yen siga t'a la bani de ye a ye kumakan ɲuman caman fɔ an ye Allahu akibaru an y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ ko in kalama siga t'a la bani de ye walahi a kɛra ten koyi sa ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye tiɲɛ ani karamɔgɔ denw ka ɲɔgɔn ye siga t'a la bani de ye wulibali don a y'an bonya k'a yira an na k'a fɔ dugu b'an ka bila la siga t'a la walahi a kɛra ten koyi min ka gɛlɛn bɛɛ karamɔgɔ bolo ni faamaw y'i labila min labilali ka nɔgɔ ma o bɛɛ o dɔnnibaw ye siga t'a la bani de ye walahi i ka mɔgɔw kɔni an y'a sɛnsɛn ka na misiri la siga t'a la ka na alimami n'a ka jama fo tiɲɛ Haidara karamɔgɔbaw bɛɛ tun bɛ yen siga t'a la walahi bonya min kɛra yen o bɛ mɔgɔw wasa Haidara ni karamɔgɔba ninnu ka bɛn fitiri magɛ ma siga t'a la bani de ye nin bɛɛ ye jamatigiw de ye siga t'a la koyi
mɛ bɛɛ jɛn'a ka bonya kɔ ka fitiri waati ni ka dɔɔni fara kan k'o denkɛ n'u ka garibu ka b'i tungu di siga tɛ na ino ka kan o ye n bonya wallahi Aidara o ye n bonya o ka kan koyi n k'u ka dugawu kɛ o kɔnɔ ko ne de bɛ dugawu kɛ alimami ba ko ten Allahu akbar Aidara ko ne de bɛ dugawu kɛ siga t'a la wallahi a ye bamanankan dɔ fɔ a giriyara dɔɔni Allahu akbar n ka laselilikɛla kɛlen k'a lase ko n nana dugawu ɲini olu fɛ alimami ko ko depuis quand Abubakar bɛ dugawu kɛ kira Mamadu sigilen ɲɛna bani dɔ nin ye kuma kɔrɔma ye dɛ nin giriyara dɛ Allahu akbar skei bonya dan ye o ye alimami de y'o fɔ siga t'a la Haidara ino ka kan bani alimami ye bonya kuma fɔ dɛ wallahi sira sɛbɛn ka ban n'an ko an bɛ da nin yɔrɔ in ma an bɛ si an tɛ se ka bɔ yan siga t'a la bani dugu bɛ jɔ mais nin si tɛ Goyiba de ka bon ye Allahu akbar nin si tɛ Goyiba bɛ fɛn dɔn nin bɛɛ ye sababu de kana jɔ sababu la yɛrɛ Allahu akbar bani de ko cogo di kana jɔ mɔgɔ fɛnɛ na kana jɔ sababu la kana jɔ mɔgɔ la walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn nin kunkan ko nazarala setigi jamanaw sigira a ka Faransi faaba la Paris nga u kɛtɔ ka sigi kunjɛ foroba dantigɛli min kan ka kɛ Ukraine jamana kunga Ameriki jamana nɔnabila y'i fori k'o tɛna kɛ ɲɛna nazarala jamanaw yɛrɛ dama de farala ɲɔgɔn kan sa k'o foroba dantigɛli kɛ Ukraine jamana kunga sigi kun ye fɛn min ye danganiya min bɛ se ka sɔrɔ Ukraine jamana ye k'a fɔ binti kɛ a ka ni mankan kɛra banfɛn ye ani Irisila jamana cɛ u ko ma ko garantie de sécurité Faransi jamana kɔnɔ ni nazarala setigi jamana ninnu de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ k'u yɛrɛ wele ko Ukraine jamana dɛmɛni ŋaniya ta jamanaw coalition des volontaires pour l'Ukraine nin jamana ninnu kɛlɛbolo de bɛna fara ɲɔgɔn kan sa ka taa bisimila minɛ Ukraine jamana kɔnɔ ka kɛ banamingalama ye Ukraine jamana ni Irisila cɛ u ka fɔ la ni Ameriki jamana nɔnabilalen kun do sigi daminɛ kɛnɛ kan ni Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Steve Witkoff ni a burankɛ Jared Kushner ye a sele foroba dantigɛli mɔ olu y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u nakun t'o ye wa u tɛ se ka se ni nin jika ye Donald Trump mɔ k'a fɔ Ameriki jamana bɛɛ nazarala jamanaw nɔfɛ nin kɔrɔ u y'a yira k'a fɔ nin foroba dantigɛli tɛ kɛ u ɲɛna bawo nazarala setigi jamana ninnu farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ OTAN tɔn jamanaw u lakanan bɛ ni sariya se min ye k'a fɔ ni bin kɛra jamana dɔ la kelen kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o binganikɛla kɛlɛ article 5 k'o de bɛ don ba la Ukraine jamana ye a b'a ta Ukraine jamana tɛ OTAN tɔn jamana ye maa minnu sɔn min ka jan olu ko ni nin sigi ma se ka nɔbɔ u ma da la k'a fɔ nazarala setigi jamanaw ka sigi wɛrɛ na nɔbɔ Irisila ni Ukraine cɛ mankan kunka bawo maa bɛ se k'a fɔ kabini Donald Trump nana fanga na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka nɔnabila nazarala setigi jamanaw ka sigi dɔ labɛn ne kɛnɛ kan n'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Steve Witkoff ni Jared Kushner a burankɛ ye Irisila yɛrɛ sa o kɔni fura daba kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ni jɛkulu manya bɔ kɔ ka na Ukraine ka kɛ banamingalama ye o jɛkulu hakilina ta yɔrɔ ka kɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 5 ye ni ka setigi jamana wɛrɛw fara a kan i n'a fɔ Turki Iran ni Saudiya jamanaw n'u ɲɔgɔn na nka ka kɛ nazarala jamanaw dama ye olu ni Ameriki kana kɛ banamingalama ye Ukraine jamana kɔnɔ ko Irisila jamana jɛn dɔ tɛ ni a ye wa Donald Trump ka cidenw u siranna o yɔrɔ in de ɲɛ n'u ma sɔn ka fara nazarala setigi jamana tɔw ka Faransi ka jɛ ka foroba dantigɛli in kɛ Irisila jamana kan bɛ ko ni a ma ɲɛ kɛ kɔ san 2022 sigi min kun kɛra Turki duguba la Istanbul Ukraine ni Irisila cɛ sinzin ka kɛ o sigi kafɔ kɔrɔ in kan o tɛ dɔ wɛrɛ ye Ukraine jamana ti kɛ OTAN tɔn jamana ye wa ti fara jamana si kan a ti kɛ mugujugu labaara jamana fɛnɛ ye Irisila kɛrɛfɛ Irisila jamana ɲɛma Vladimir Putin ko Ukraine jamana ka lakana ti se ka kɛ farati ye Irisila jamana mu Markikaw ko u b'u kangari da Ameriki jamana ye maa o maa ni nana bi u ka gu Greenland de kan Denmark surasiw bɛ mugu de dayɛlɛ ka ɲɛsin mɔ i tɛ ɲininka nin ye kunnafoni ye min bɔra Danmarkikaw ka surasiya minisiriso la ko Danmark jamana na mugu dayɛlɛ wa surasiw minnu bɛ ye Greenland a don
wale kele minnu bɛ taa Greenland a don u tɛ surasi ɲɛma ka diɲɛ kɔnɔ ka mugu dayɛlɛ hali n'o y'a sɔrɔ surasi ɲɛmaw ta kalama u bɛ mugu dayɛlɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka minisiri min ɲɛsin bɛ Amérique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma Marco Rubio a kun y'a jira Araba k'a fɔ dɔgɔkun nata a n'a nɛgɛjuruku bɛ banba ani Danemark ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Greenland gun kunka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump furadama kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a mago bɛ gun in na n'o ye Greenland ye ka sabu kɛ Amérique jamana ka lakana de bɛ a darɔ nazarala setigi jamanaw sa nazarala tɔnba Union Européenne ni Danemark yɛrɛ ye o tɔn jamana ye olu bɛ ka wulikajɔw ni ɲɔgɔn yew caya ni k'u kangari da Amérique jamana ye k'a fɔ u bɛ nin mina nin ye Greenland kunga u k'a dɔn k'a fɔ a laban bɛ kɛ fiɲɛ ye u ka jɛ kɔnɔ n'o ye OTAN jɛ ye a laban kana na OTAN ko yɛrɛ de dabila Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka nin dantigɛli ninnu k'a fɔ a b'a fɛ ka Greenland kɛ a ta ye ɲɛjugu ɲɛɲuman n'a ma k'a ye a yarɔ a n'a k'a ye a koyarɔ a b'a jira de bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ OTAN ko kuma min kun bɛ senna nazarala setigi jamanaw ni Amérique jamana cɛ ko OTAN ko tɛ tiɲɛ ye wa OTAN yɛrɛ ma bɛ se k'a fɔ a ko banna nin ye kunnafonidilaba ka kuma ye kunnafonidilaba min ye Amérique jamana den ye ko Tucker Carlson kɛlɛ bilennen na Ukraine ni Russie cɛ min sera Russie jamana ɲɛma Vladimir Putin ma n'a y'a bisimila ka ɲɛfɔli kɛ a ye kɛlɛ yɛrɛ tiɲɛ kan n'o ma bɛn nazarala setigi jamanaw ma a kuma ale de ko don Vladimir Putin sɔnna k'ale bisimila ka sabu kɛ kunnafonidila min don a bonyanen don diɲɛ ɲɛfɛ k'a fɔ a faraman di kalo kan a kɛtɔ ka kunnafoni di Tucker Carlson Araba kunnafonidi sira dɔ senfɛ bɔlɔlɔ ka i n'a fɔ a ɲɛ b'a ni o tigilama sigilen la cogo min n'o bɛ ka ɲininka Venezuela cogoyaw la Russie jamana ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogoyaw ani diɲɛ seleke naani kunkanko wɛrɛw Tucker Carlson ye a jira k'a fɔ OTAN ko a ka sidɔn k'a fɔ OTAN tɛ yen bilen a ko mun na ni Amérique jamana ɲɛmaaw ye Greenland diyagoya ndaraki a b'a ta Greenland ye OTAN tɔn jamana dɔ ka dugukolo ye ko OTAN nafa bɛ kɛ mun ye k'ale b'i yɛrɛ ɲininka a ko ale bolo OTAN ko kun ye yɛrɛ nɛgɛ ye watile laban ninnu na bɛɛ lajɛlen y'a ye sa k'a fɔ yɛrɛ nɛgɛ kun don hali OTAN tɔn jamanaw ye a dɔn k'a fɔ yɛrɛ nɛgɛ kun don nin ye Tucker Carlson ka kumaw ye Amérique jamana ɲɛma Donald Trump furadama kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a mago jɔn bɛ Greenland la sango mars kalo laban daw la a ka jamana ɲɛma danga J.D. Vance fɛnɛ kun ye a jira k'a fɔ Greenland gun in kɔni fɔ a k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta ka k'a dama jamana ye ka bɔ Danemark la n'o kɛra a bɛ sin ka na fara Amérique jamana kan ka sɔrɔ mugu ni kisɛ ma ta ko dɔrɔn de bɛ se ka Amérique jamana bali ka don ni mugu ni kisɛ ye Greenland ko in kama Danemark yan b'a fɛ Amérique jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ye taji doni ngurunba dɔ lajɔ kwaji kan ko Venezuela taji de kun bɛ a kɔnɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Donald Trump ka jamana ɲɛmaayaso babu sendigi muso Caroline Levitt de da a ko taji doni ngurunba in jamana foyi ka tamasiyɛn tɛ a kan o kuma o b'a jira k'a fɔ jamana si ta tɛ kurunba in minɛna Araba di ko kurunba don min bɛ ka baara kɛ dibidibinin dibi la k'i den ka bɔ ni Venezuela taji ye olu y'a minɛ wa u ma jamana tamasiyɛn sɔrɔ a kan nka Autrichikaw ka minisiri kɔrɔ ka ɲɛsin Autriche ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma musolaka don n'a bilama bɛ Russie la duguba Saint Petersburg sanfɛ kalanso ɲɛmaaya la min bɛ wele ko Centre Gorky o ye kuma ta k'a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaaw ye Russie la jamana taji doni ngurun dɔ de diyagoya lajɔ nin ye ji kan wa Amérique jamana ɲɛmaaw ye diɲɛ seleke naani sariyaw sɔsɔ sariyaw minnu bɛ kurun ka mata mani kofɔ ji kan yanni nin musolaka in kun ka kuma Russie jamana tɔgɔ la taa ni ka segin ko minisiri so min bɛ Russie la o kun ye laseli kɛ k'a fɔ janvier kalo tile 7 Araba nɛgɛ ɲɛ 15 kuma n'o ye Russie jamana kuma ye ko Amérique jamana kɛlɛcɛw ye Russie taji doni pankuru dɔ diyagoya lajɔ ji la ji min di jate jamana si fɛ u ko ma ko o international a tɛ jamana si kɔnɔ ko olu bɛ bala min na u ka taji doni nguru ka cogoya bɛɛ lajɛlen tununa u la Russie la ko kuma ji ka matama sariya ka sanga ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka sariya ye o kɛmɛ k'a jira k'a fɔ
kwajiw minnu jaten de jamana wɛrɛ fɛ olu munyu ko manyaka kan ka kɛ kuru bɛɛ lajɛlen fɛ jamana bɛɛ kuru fɛ ka sɔrɔ mugu ni kisɛ ma ta ka sɛgɛrɛ jango ni jamana dɔ tamasiyɛn bɛ a kuru la Vladimir Putin ka ministre min ɲɛsin bɛ Russie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ma Sergei Lavrov o ye laseli kɛ ka fɔ u bɛ k'u ɲamada ko taa cogo fɛ u b'a dɔn k'a fɔ Ameriki jamana kɛlɛcɛw donna tajidoni nguru in kɔnɔ ka ban n'o ye Russie la tajidoni nguru ye u b'a jagoya Ameriki jamana kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Russie la ka den minnu bɛ tajidoni nguru in kɔnɔ tɔɔrɔ kan'u sɔrɔ kala kan'u waasi hadamadenya hakɛ fɛn o fɛn kan ka jɔ u ye o bɛɛ ka jɔ u ye u ka segin ka na Russie la ka sɔrɔ tɔɔrɔ mun sɔrɔ Russie la b'o kangari da Ameriki ye Ardestani Iran jamana dendo kiri ya jira ka fɔ ani fali ka sabu kɛ a farala jamana jugu ka jamana sigi cogo ɲini a senzabara kɔnɔ jamana jugu mɛ Bani Israel lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen Mossad o kɛngo bɛ ka ta baara la Iran jamana kɔnɔ ka Iran jamana sigi a senzabara kɔnɔ Iran ka u ka sanfɛ kiiribulonba Cour suprême o ye kiiri jatigɛ kiiri y'a yira k'a fɔ Ali Ardestani ni fali ka kan bawo sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen jɔra la k'a fɔ Bani Israel lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen kun kɛngo bɛ ka ta k'a bila baara la a y'a ta sira min fɛ o ye bɔlɔlɔ nasiraw ye ni ka nafoloba jɔ a ye ani saratika dɔw a ka baara dɔw kɛ Bani Israel ye a faso kama ni o ye Iran ye gafew bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen olu ye danganiyaw ye a n'a yɛrɛ minɛnen koronnen ye jɔngwala jɔ kokolow minnu na n'a y'olu kɛ Bani Israel ye a faso kama o kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a kun kan ka ja dɔw ta Iran jamana kɔnɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw jaw ani Iran jamana maa ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw jaw k'olu ci Bani Israel lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen Mossad ma a kun tila o tila ci dɔ la nafoloba kun bɛ bila a ka bolo kan bɔlɔlɔ nasira fɛ sɛgɛsɛgɛli gafew ye a jira k'a fɔ tiɲɛ don ani Mossad lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen Bani Israel kun bɛ kuma fanga ja fɛ bɔlɔlɔ nasira fɛ nga maa dɔ yɛrɛ bɛ Iran jamana kɔnɔ Bani Israel tɔgɔ la Bani Israel ka lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma a n'o ye ɲɔgɔn ye ka kuma da ni da o ye kunnafoni dɔw di a mɔ yɛrɛ ka ja dɔw fɛnɛ bila a ka bolo kan ni k'a bila baara wɛrɛ la Ardestani minɛnen ɲininkali bisaden guwanen a la a y'a yira k'a fɔ faso janfali a fɛ Bani Israel ma ɲɛmaaw kun ye a jira la k'a fɔ u bɛ dolari wari miliyɔn caman jɔ a ye o tɛmɛnen kɔ n'a b'a fɛ ka bisimila minɛ Angleterre jamana kɔnɔ u b'o visa d'a ma a bɛ taa sigi ye k'o de y'a to a ye faso janfa ka kɛɲɛ ni Mali ni Senegal ka dolanci ye CAN okumu kɔnɔna la Mali minisiri fila mun ɲɛsinen no farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw kunkanko ɲɛnabɔli ma ani minisiri mun ɲɛsinen no muso den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma olu ni malidenw ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ Maroc togo min na u ka se k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ supporteli la Mali ka se ka sebaya sɔrɔ an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen mun taara Maroc Isuf Kulibali Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la ale ka sɔrɔlenw don Atawata ye bɔ yan nɔ an bɛ madame le ministre yana an ka na an ye instruction dɔ de sɔrɔ parce que n'a sera niveau dɔ la ko mɔgɔw dusu hali bi dɔ kan ka fara o kan président ye instruction di a ɲɛfɔ premier ministre ye o instruction dira anw ma ko sisan étape bɛɛ la i ko a fɔra cogo min na membre du gouvernement dɔw bɛ na a laɲini ye min ye ni kun ye se ko président ni premier ministre yɛrɛ bɛɛ de bɛ na dɛ comme baara wɛrɛw fana bɛ jamana priorité wɛrɛw fana bɛ yen donc ko étape bɛɛ la n'Ala sɔnna groupe ministre groupe dɔ bɛ na pour ka se ka aw encourager parce que aw fana y'an ka balontannaw ye aw fana ka aw ka balontan aw ka se la cogoya wɛrɛ la ka balontannaw fana k'a f'u ye ko gouvernement bɛɛ lajɛlen b'u ko président hakili b'u la gouvernement membre bɛɛ lajɛlen b'u la donc pour k'a daminɛ an y'a daminɛ madame le ministre de la promotion de la femme n t'a dɔn n'a tun bɛ balontan fɔlɔ mais comme n'i ye jeunes fɔ forcément i bɛ musow fɔ
donc a kun kan ka daminɛ ale la ministre Atayer ale réunion dɔ kun b'a bolo bi 14h a b'a ka vol ta bi 20h n'ala sɔnna a bɛ se yan su in na ami ale ye malien de l'extérieur ye donc a ka kan a ka daminɛ n'ale fɛnɛ donc a bɛna daminɛ ni olu ye ni groupe wɛrɛ taara comme vendredi on a envie de tɛmɛ o ou bien donc groupe wɛrɛ bɛna choisir olu bɛna fara anw kan ka toujours ka encourager be CNT représentant fou kuma bɛ ni Mali gagnena président du CNT be message ci ka fo félicitations ballontan ka da ye kosɛbɛ fɛnɛ donc n'a ka représentant fo yan non an be fédération fo parce que ni ballontan fora obligatoirement fédération bi fo parce que état à travers un département une fédération délégation de pouvoir de parce que état c'est qu'à beke donc discipline sportive là fédération de sungani voilà ça état kan bara munge fédération ko barake ou non là parce que peut-être expertise bou là lu fena bi se ka fin chamanke bon naya ya sera ni niveau là c'est ko ka tiasiri fene bala donc kan ga fo ou la kosebe ambe yani anga supporter ou fo amanga joueur ou fo al nautia mais en vous fou parce que jusqu'à présent munga gelena bewe yanga qualifié a kera nulio ama budo anga avancer droit amado bara amano ko chaman be ama fo ko tout est parfait fin do be lu kan améliorer mais albi ambe do ko yi voilà donc ambe do nyimi aw fait vraiment fait bien no aka do kan joueur yi parce que match là-bas ne ko be Bamako ne ko be fan zone do de là c'est ko be fan zone tour OK wati de la but donné à je pense 2 minutes de la fin du match à peu près pour la chute de Moulousa mais anya mina ne rakuno mais ka foko 2 minutes kono anga se ka penalty so de technique yede oui ala ka didi de parce que n'y a déterminé technique tout dit faut tout dit c'était une chance sur 1000 donc akana ticket do là donc vraiment akabaray vous les supporters akabaray barabari peut-être à télé là parce qu'on va sur la terrain ni en télé là je me souviens un match chamambe où to ka ça dit aw bo télé là tout comme nali toti joueur ni toti boti général bien lunette bati koubé hein pour la chiti koubé donc koubé avec version rouge ou to kouira c'est tellement impressionnant donc on va ira ko vraiment avec ka baraka terrain et puis avec animation tout c'est-à-dire le terrain fallait le ni couleur le fait qu'il y a musique ou que avec bon avec mo ni soja donc jaay la télévision na au be boli mu ngento retake vraiment faut continuer foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin technicien ma o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani caw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'ala sɔnna ma